ne dɔrɔn fɛn bɛɛ de b'a la abonnement chaîne tɛ ka dun foyi de bɔ a tɔ dɔ la ten tɛ sa mun dɛ wala ne ko ne kuma min fɛ e y'i réfléchir a kan kana fɔ ko kuma jumɛn juguya to ni kuma na i bɛ se ka hakili lajigin muso filanan bɛ yen nɔ kana yɛrɛ sa yɔrɔ mɔgɔ bɛ muso filanan ta darula dɔw de la n'o darulaw t'i la ma dama muso filanan ta i ma aramu wa o bɛ kɛ silamɛ ye dɛ ni silamɛ kɛ muso filanan ta ka kɛ haramu ye silamɛ ma mais ala fɛnɛ ko ni muso b'i fɛ b'i muso fɛ a ka furu jalen don est ce que ala ma ko kɛ k'i kun dɔ wɛrɛ kɔrɔ ala m'o fɔ a fɔra de ko muso ta fo naani n'a se b'i ye wa i tilenw ni ɲɔgɔn cɛ a dun an bɛ don min na ko bi a se b'i ye wa i bɛ se k'i tilen fɛnɛ n'o bɛn n'i ma kɔnɔ ne bɛ fɛ k'e ɲininka ni muso filanan ta kun ye denko ye den t'a bolo denko tɛ den b'a bolo ni mɔgɔ bɛ muso filanan ta k'i muso fɔlɔ b'i tɔɔrɔ de bɛ ne furu ma gasi tigɛ n t'an kun mun filanan kɔrɔ ka sɔrɔ an bɛnnen don an ka ko bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kelen dɔ k'an faamu o tɛ o a ka di ne yɛrɛ de i ka muso filanan furu wa n'importe quelle muso tɛ fɛnɛ dɛ n'i ye mɔgɔ min ye n'i bɛ fɛ i k'o de furu ne b'o tigi bila i sigida la a ko ka di ne ye a jogo ka ɲi a ka taabolo ka ɲi wa a ladamunen don i b'a dɔn bamananw b'a fɔ ko ɲini ɲɔnɔ doni ko ka girin ni doni bɛɛ n y'a fɛn fɛn ye a laban a si laban man di n dun laban bɛ diya dɛ parce que ne dalen don nin na n ma tigɛ a la bi n ma tigɛ a la sini ma tigɛ a la i dun b'a dɔn nin y'a siɲɛ joli ye an bɛ k'a kuma kɛ walayi n bɛ bɔ yan bi n bɛ taga a nɔfɛ n bɛ taa ɲɛf'a ye non chérie an ka so n'o de ka di i ye n'o tɛ ye nin dɔrɔn de ye ko jamu furu ye bonya ye sutura don danaya don ko to ɲɔgɔn ta la don i ma dɔ wɛrɛ ɲini fɛ fɔ nin o tɛ baasi ye nka a tun ka di n ye i k'a tɔ laban i ye muso min ye i yɛrɛ ka taa s'a somɔgɔw ma i yɛrɛ ka taa ɲini i k'a fɔ a ɲɛna k'e de bɛ fɛ k'a ɲini bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'e de bɛ ka ko in kɛ o tɛ problème ye walayi o tɛ foyi ye voilà ni an ka bɔra la ne bɛ n kuma yɔrɔ dɔn n m'a dɔn k'a fɔ n kan ka min fɔ bon foyi tɛ i hakili latigɛ foyi tɛ bɔ a la ne dalen don nin na wa n b'a dɔn mɔgɔ ɲɛnama min fana i b'a dɔn sinaya ka gɛlɛn chérie sinaya ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye quoi an ba Kadijatu radiyallahu anha a bɛ sigara la sigara gɛlɛyara ka gɛlɛya a fa nana ka kuma fɛ kanya saba ma kuma a ba nana ka na kuma fɛ kanya saba ma kuma an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko nana ka n'i jɔ a fɛ kanya saba ka kuma fɛ a ma kuma wɔɔrɔ bɛɛ alakira Muhammadu kanto a ma ko n kalina ala la ala min ye ne Muhammadu kɛ kira ye bi ka diɲɛ don laban ye i ka lahara don daminɛ bɛ daminɛ bi la n'i taara i bɛ n ka furu f'i sinamuso ye o yɔrɔ bɛɛ sigara n'a gɛlɛya wulila k'i sigi a ko Muhammadu ka kɔnɛ ɲɛ i ye furu kɛ a ko ayi ka kɔnɛ ɲɛ muso wɛrɛ b'i bolo a ko ayi ko sansan ala ye Jibirila bila ka kɔnɛ Muhammadu ɲɛna ko an ba Mariyamu n'o ye Nabila Isa ba ye ko e ni muso fɔlɔ ye alijinɛ kɔnɔ n'i taara i bɛ n ka furu fɔ o b'a yira k'a fɔ sigara ka gɛlɛn sigara n'a gɛlɛya bɛɛ sinaya ka gɛlɛn n'o muso ka ne lasigi e ka ne lasigi ka fɔ ne ɲɛna ko ne ka taa muso ɲini ko ne yɛrɛ k'o to yen e yɛrɛ bɛ taa muso ɲini i yɛrɛ ye k'i bɛ k'o diyara i ye k'i n'o bɛ se ka bɛn k'e bɛ ka bonya min kɛ k'o bɛ se ka na ka n'a kɛ fila ye ko kelen ma ko k'o dilan ko fila k'o dilan e k'o hakilina ta ka ne lasigi k'o fɔ ne ye n bɛ mun f'i ɲɛna n'i ko ten n bɛ kɔ. n'a gɛlɛya bɛ ala ka wa b'i bɛɛ ne bɛ taa ka taa ɲɛf'a yɛrɛ ɲɛna n'a ye min fɔ n b'o da i kulo. Basi foyi t'o la ne bɛ continuer ka na journal lajɛ. an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. n bɛ min f'i ɲɛna Alahu akbar wa b'i bolo ka taa fɛn dɔ ta i b'i den ka to dɔw bila. o tɛna kɛ o tɛ kɛ nin fiyewu. fɔra i ka tailleur kɛ a bɛ se finikala la dɛ. non ne sɔnnenba de don a ye. non a bɛ ɲɛ i y'a mɛn a bɛ ɲɛ yɛrɛ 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 de. i tɛ chaîne changer yan. ne bɛ commande lamɛn. changer
Kana plus abla fena e CMTV la olu to ga malen dem sanu ma chatri go ora chatri kan ne go iyo na samani na alle te dem sanu arsa ga dem sanu Maman, c'est joli, ça va? Comment tu vas? C'est mon grand. On va passer. Ma abora atara fulla saraka poro la et male de toi ay mi mo ko be era la menem ya soro ak mi jeng ko sabe mais c'est pas grave si ça ira mi ñokon kaya amena mais amadu ñokona aussi arama de amate ma tema kon bu kala bon akon dum kadni na te ki ma bashi iga ne che musufulana nasoro we na nasoro ko dugu de daga sima bise bo fena fa ne reche kadni ga kam musufulana i jugo ere kama andiga ke jugo ike wale i ere de jugo kadni jugo muila kadni ba ne cheka kuma tere ne cheka kuma te asumu ko kuma te foi ma kon kadni biya kenesna nati toro cheno ne sikoro ba le no bibina ne be yoro mina ka ko ne no me chera la na forasene nso ere kan na ko ka che ko shiko inte iga furu bale yere ferete i jugore sino mo go be sigira la mi mo furu iga mu nga koron o ina fa iga koron ni me i ere jugore kadni iga la dam diga takabulu kadni wa kon kadni ni lebe musu were nyini kadin chema ka be ganis na usui aka ke ori kadni chera la ina ko muso yɛrɛ dama yɛrɛ ka furu la komi m'a bɔra ni m'a nana m'a ɲɛfɔ m'a ɲɛna m'a bɛ kɛ cogo min na tɛna minɛ ɲɔgɔn da la mais a kɔni ka di ne i tɛ miiri kuma in na halisa n'a bɛn ne ma a ka ca ala fɛ ne bɛ so ne kɔni cɛ fɛ yen problème foyi t'a la ne dama y'a la quoi a to n k'a fɔ m'a ɲɛna ni m'a ye min fɔ ala sɔnna a ma n'o f'i ɲɛna Officiel hakle namba nina kweli kama ya ne ko dugu dɔ ka ca dɔwɛrɛ b'o kɔfɛ e muso k'a senna sabara fila ta ka yaala k'a bɛna muso ɲini a cɛ ye
Otesa, ebaro maga fembe neri. Et puis ma te signi ma tara ferege rola ka boya banene. Dungu do kon mi maga barade la. Information. Wala don kan memni. Kan ko ite wala. Parce que baro nef mine wele. Ha. Nef mine wele ne rabala de woni klarangan baram san na sangu mine wele. Ko da ko gadi. Nta finya na tina jana goya do fe. Oh, neki la. Toni Djoko ni goya go tsira fo folore. On fana be dugu ni mayoro law. Aw be bo dugu ko be de kala ma woni ma woni Allah utesa. Baro ke. Ibaro ne.
Nature is. Asuka tesoro. Ayi. Nte wuli ka John Kola. Ya so. Dela. Asukuri fama kuma chama do Kola. Bon. Ese kwa era kuma da benna. Era mo gombora na asu. Ni ko yin ne dimini. E be se ka tesoro to godi. E ma ne wuli. Allah. Ne ma fi mu ne tumi ne wuli a. Iwara minwa. Ko fen kare flana na tanto. Summe go ami. Ami. Ko akuma banu. Awo. Ami ne nana yani. Kuruna. Kunu wa kunu. Ami ne nana yani no de. Ko ali mo ko kumi ne ni mala ko. Ne wo ma bolu. Ko kale tumi fe. Ko ane nyini ngada chema ko kane ta chem su flana. Como? Ana no refer no. Ayra nana kale tumefika fo ma ayra nyana direct no. Na kuma ayra nana soro ko ma te ano. Oh mu fai. Ne da do yara bola ne ga furu ne da psa dola. Ne mo nga ga to mo ma nye fo ma nyana. Ma ko na le ne anye fo ma ko nyana. Asu. Ni nya fam ya sisa. Ni sonjia ku ni kontan ku bere ni. Me furu te ya. Aya bara. Tiena furu. Ni Allah ni kirate. Asu ite demiseni e bilen koy. Maso ifna ko fol da blasa. Beni furu yorota muni afo mayere nyana mayere mabashi dola ma ko doroni ko ni ne ga hereba la ko ala kala tike kanga herebe mina kala ko lati asu eki sigi ki akli mununu che dogoni mana kuma finyana abba mana kuma finyana asomo ko simana fa furu muso yere kana fe kam ne yin ki da che ma ki ge flana ka hu ne ke chugo de kadali ike to go asu ni shubagadi wallahi ni shubagadi ni sona ka doni che ka fulani bidu ni shubagadi foi kana to ga sonma dipa ala jene de la ka ni mi je muso folo ka ni sigi mo wara fe no kale bi fo ka ge flana e fara bi konta ou la fi ba fone ke che de sora avec fierté me chete ya na muso re karara kana fo ibo sora be fe aka ke te ne ge mo ko ta do mi ma na che ibo sora na che be na kani asu ni mo su fle wallahi bana ni bi sora che la bana jugu bari be ni che la bana hali kana ni fo daf kana ni la kali mo ible nyere ni muso ina na afanya na kitala afai kitala de so wallahi ni bidu ilaje ikato ni laje maso ne shimbira jamfa ko yi ni ne ba o tama bla ko to o yere da o kuti ba goma wallahi ni tara ni muso imbi inshallah warko kana so ne wallahi ni tara o ko ni boy asuko ba ne pe o ya ambulo bole asuko la pepepe Allah akbar maso ila famille ga gere kuma do la re asu ni bolo teriya ku ya nga nyokon bla siradi eni Allah ni kirate muso yere bi se ga bo fa fe kana o fe ke to ni kadali o te subaga ya damne toy on bi se ga mo man nyana sa ne du ne afo manya iba fo manya ko asu mi ku ki ba la ki ko ki tala kuma ba yoro plane de wallahi bana jugo bare be ni chena hal ni ye muso nyei anye klibe waraka wallahi bar ko ne subaga ko gole bare du he mo subaga be do mo goni atli jen ko sukun ni la e mai ke to ni kadali yi sonan na ni bidu wa ba da ne du ma yere diga yele kana son na de afokitala yi si mu lai au ni dai ni shitana ni mai akini do gi ma sika fitin doro ala kanichi
Comment? Oui. Non. Salam alaikum. Alaikum salam. Salut. Korbasi. Sigaran. Dara bigi nyala la sangi mena de. Mungkin ini fi. Ya le. Asu. Asu so. Terus. Korbasi la. Basfete. Demaya. Terus lah. Alhamdulillah. Serie. Okay. Andara le mandari. Timna gari. Cewek. Eu timna jai. Mau sebaik sebere. Bese. Asu. Ya. Serie apa itu? No le re. Na fali ga mo ni. Asu an chef leni. Parce que como a puto ma chambli. Ndaro ni bado we na soro ile la hai. No. Não será formado, não será formado. A mim percare. D'accord. Aku kan ne ya go do fo nyoi. Asu bisa ka Ah, basfete lá. Era guten. Doni bi so ko. Awi nyonga kinda nyanya ke ko sewe. No be na minga. Ama fui. Hospital. Afam no. Ne go chumu de. Asu. Ni ga sore. Ah, Ai. Asu. E ma na telefone ya. Est-ce que tu as sonné son nom? Asu. C'est mon beau. terus. Korbasi la. Basfete. On va n'en Basfete lá. Korbasi. Basfete. Et donc Terus lah. alhamdulillah. Serie. Bah. Era que le fly. Ah, terus. Ah, ada korbasi. La mala tam. Dukun mau. Trop tout. Barang. Va chez tout là. Serie. Bah. Ah tiens là. Bon non kuma ko yani ga nyaka femba fufu nona. Ni ya fufu. Ebe nyaka ore la. Tiana ni muso muso bae. Kata nore la tam. Ibi la ga ni kino fo yana. Ay, kino feta lah. Aha. Ratsira barang. Ah alhamdulillah. Sisa. Nyina ma e baro. Mucin. Aramadi santan ko sambugan ko. Ini mo ma kenyo gonka. Na fara ka bagena sigila. Santan ko intena segana fara no gonga klikili. Na no barura. Abenyo ko akili na do. Miya me furu barudu. Ni baro borala. Abeke furu do na kundo kama. Me feka baro ni doni. Ni bi jendia. Basfete lah. Alhamdulillah. Asu. Ne bi nyinga. Fen jumere kadi ni jina tiga fembe. O temene ko ka boy. Asu aw mo ko jolle ba babu. Ne kalau Ikene ne. Alhamdulillah. Binginu mo ko no don. Jana ko sebe. Sisa. Ni e ke bozo yi. Ibe bat gene mo ko. O bagantigi don na. Aya ka ba ani tiganya ka ani sungu di ma. Tiga bat gene wi. Kuri ndu kise ga mo ko bereta. Abe du kilengele ni takata na. Ibi ka tigani nge chugudi. Akili na nyini na. Bom, o bebê filha da China. Ni kɔni y'a dan ne ma. Ne bɛ taa ni ba fɔlɔ. Ni taara ba bila. N bɛ segin ka na suruku ta. Ni taara suruku ta. N t'o fana bila. O fɛ n segin kɔ. N bɛ segin ni ba yi fɛ. N bɛna tigɛ ɲaga ta. Ka t'o fana kɛ. Ka sɔrɔ ka tila ka segin ka na ba ta fɛ. Nyafa. Muna. N'i y'a lajɛ ba ka dunfɛn ye tigɛ ɲaga de ye. Tigɛ ɲaga suruku fana ka dunfɛn ye ba ye. N'i y'olu fila fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ ɲuman kɔni t'o kɔfɛ. O de la ni n taara tigɛ ɲaga bila n bɛ segin ni ba ye n fɛ. Ni n taara suruku fana bila n bɛ segin ni ba ye n fɛ. Nyafa. Alhamdulillah. Sinaya ma nɔgɔ. A ka suma an fɛ yan. An delilen don min na muso ani cɛ de bɛ taa ka taa muso ɲini ka fara
a yɛrɛ ka muso kan nka muso ka wuli a yɛrɛ ye kuma caman b'a la kɔrɔ caman b'a la kun caman b'a la wa ko caman b'a la sinaya ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye nka ala ye sabali di muso min ma o ka se k'a yɛrɛ dɔn k'a dɔn k'a fɔ muso bi n'i taara muso dɔ ɲini ka bɔ a faso la ka na ko kana fara i kan k'a ka jɛ k'a ka kɛ kelen i ye nisɔndiya dɔ se a ka denbaya ma i ye lafiya da dɔ d'a yɛrɛ ma a ka ɲɛnamaya la ne bɛ se ka min f'i ɲɛna i kana kɛ fitiriwale ye muso in ma a kuma ka ca dɛ kuma caman bɛ fɔ bɛɛ b'i ka kɔrɔ fɔ a la i kana kɛ fitiriwale e ma ye lahara ni jahanama jamana a bɛna kana mɔgɔw minɛ fɔ kiyama kɛnɛ kan nka ala b'a f'a ɲɛna ko n'a min mara k'a bɛ fitiriwale juranbogo kɛ k'a fifa o yɔrɔ la a bɛ suma dɔw ko k'a bɛ suma ka tɛmɛ hali fɛnɛ kan fitiriwale man di ala ye mɔgɔ min ni ɲuman k'i ye ne bɛ se ka ladilikan min f'i ɲɛna i hakili to a tigi la kosɛbɛ i hakili to a la kosɛbɛ n'i ka baro faamu i ka baro taabolo diyara ye kosɛbɛ ale kɔni ti kɔrɔbaya kuma si jumɛn ka di fɛn ka di fɛn bɛɛ o ye wolo i hakili to n ka kuma fɔta ninnu na i hakili to i kɔrɔmuso in na n'ala min ni mɔgɔ min bɔ kɔnɔwolo kelen na a bɛ n'o de ye cɛ kelen na n'aw farala ɲɔgɔn kan a bɛ ko dilan munna wolowolo filɛ ale dun ka di ka d'a kan ɲaga t'a la a ti mɔgɔ kɛlɛ fɛ da dunni fɛnɛ na a ka timi kosɛbɛ n y'a faamu kuma ninnu diyara n ye wa i fɛ baro fɛnɛ diyara n ye bari kumaw basigilen don amin Serie Serie Lan? Kaya jul mi k'i wele Acteur. a cogo la Ma Serie. Ça va? A bɛ ɲɔgɔn faamu? awɔ an ye ɲɔgɔn faamu n baro la dɔɔni yɛrɛ Donc o bɛ nɔ la. Asu, a diyara i ye kɔni? a bɛnna n ma Hakilina dɔ b'i fɛ? ayi ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka sira ɲini I fɛ ka sira ɲini. I mɔ teliya. ayi n kan ka taa n bamuso ka baara dɔw kɛ An fɛ e bɛ fɛ ka sira d'a ma dɛ. sira b'a bolo sira b'a bolo an baro la yɛrɛ sira b'a bolo ne bɛna fɔ D'accord. ka tile na ami tɛ n baraji k'an somɔgɔw fo wula Na k'an dɔw lajɛ. awɔ Wula fɛ peut-être n bɛ se i fɛ. awɔ n y'a mɛn a ka ɲi parce muso ka tiɲɛ tɛ muso furukun ye quoi fiɲɛji tɛ foyi tɛ muso bɛ furu hakili de kama Hakilina y'i diya. hakilina ye diya bari sunkurunin sin bɔko ɲuman a bɛ mɔgɔ bila fo wari di furu de la n'o kɛra i kɔ bɛ langoloya quoi i kɔ bɛ kɛ gerelajɔ ye i b'a ye ɲɔkɔrɔ falen no gere la mais a tɛ ɲɔgɔn mago ɲɛ quoi muso mɔgɔ cɛ o cɛ ye muso ta yeɲɛna kama a fili i ni fili tɛ ban an baro la n y'a ye hakili ka bon i y'i bolo sin yɔrɔ min tile bɔra yen N ye min fɔ o de kɔrɔ. A banna. Donc sisan nɔ ne n'u ka mɔgɔw kɔni kumana bon komi bi ma an to a démarche la an bɛnna dimanche de ma dimanche nata dimanche furusiri bɛ kɛ donc kɔɲɔ o ye kɔfɛ ye problème foyi t'o la furusiri bɛ kɛ komi worotila u bɛ worotila k'u yɛrɛ fɛ yen jeudi donc dimanche ye furusiri ye. là c'est un bon négé ko kɔni bɛ yɛrɛ de bolo ne y'a bila cogo cogo ne b'i bɔ i hakili ka bon i ti fɛn kɛ i bɛ tila ka nimisa fɛn min na quoi an kɔni bɛ dugawu min k'a ye ala k'aw fan bɛɛ bari muso furulen cogo n'a muso gana cogo tɛ kelen o ye tiɲɛ ye mɔgɔ si t'i to muso ganaya la ka muso furulen n'a gindo dɔn n bɛ dugawu kɛ i ye ŋaniya min ta
a fanga puli ala ka sigi kɛrɛfɛ kumaw lamɛnni fanga puli ala ka sigi amina yɛrɛ ala kana kɛ fitiri wale ma amina ala kana kɛ fitiri wale ma o tɛ sisan ko in ka nɔgɔ tɛ a ka nɔgɔ ne dalen nin la o e ma ne bi kɔ ne yɛrɛ dalen bɛ la o ne b'a daminɛ na n b'i kɔ hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma amina sinon n'a fɔ k'a bɛ tiɲɛ a cɛ ka jugu a tɛ tiɲɛ o a fa tɛ tiɲɛ o basi t'a la masi o ma ja si ma bolo ayi ni kɔni pɛrɛnnen don kɔni bon n bɛna segin k'a fɔ ko ka tila k'a fɔ ayi n t'o la dɛ o tɛ ne kelen k'o kɛ la o ye ne kelen k'o kɛ n yɛrɛ de la n'i y'o kɛ la n'i y'o k'i yɛrɛ la ni n'i bila kulo minɛ na han nka a tɛ so wa a bɛ ka so kɔnɔ dɛ basi t'a la ne yɛrɛ bɛ kɔnɔ tɛ ka na dumuni dɛ Oui. Serie. Ah. Ça va? Ça va. Kanyemi. Kan fete. C'est la santé. Oui, c'est. Joli. Ça va? Ok. Ça va. C'est. Eres là? Quel est le message? Oh. Por Basila. Reste. Alhamdulillah. Oh, Rebi. Bastola. Eres là? C'est. Ala ka clair. Ala ka nyame no. Ala ka fumu ko no. Ala ka no ko no. C'est. Amina. Amina. Tu verras de me. Musa la nga sigi ten to manga na parola ife. Oh, jare. Ajiro. Ale pana tifa le tuna le. Il va arrêter de voler le dos comme on dit encore chimie. Ah, pas faire pas ni mal. Akhirnya tu asyik TV lagi. Itu mana yang dia semua cari. Itu bukan itu. Kalau bare waktu itu. Ah, iya. Wah, aku melihat desain ni, aku lihat bunyi. Asu, kita mau ini namanya apa pula? Ay, ne ta kai. Ya bla mina dra bebe. Ya bla mina. Nah, itu. Kamu kalau kau ada bebe. Ada mulai, nak kan mal mulai. Itu mulai bla. Isi nama kadi. Asu, asyik ni kita. Angah boleh itu mulai. Tumlah kan apa? Tumlah kan. Ayo kumpe. Aku kumpe. Tidak bisa tulis. Baru. Bismillah. Mira. Evo como no. Evo como no. No, itu fui la llevar. Ni waru ndi tu defu ndi ni. Ni kuma fu. Ni kuma an fu. Asa moti pasawa ko kuma la kituro. Na ma ka kerata ni kuma an fu. O de bi sisa. Folo ni kuma ni fu. Sisa ni kuma aso ta. Awa bebe. Ni waru ni kuma an fu. Wala. Ni tu ge mi. Sira fo chokola. Kana nyina ma gila na dia. Kampu ya kampu ndani. Msore jina ni. Andi ni ko ga kene. Si. Ala kana bongono. Mami lo. Ya vile tu ala demsembo.
ni a tora ka to i kɛrɛfɛ a b'a dɛmɛ k'a ka ɲumanya sinsin a bolo a kana ɲinɛ nin bɛɛ kɔ furu tɔnɔ ye den n tɛ fɛ a ka den wolo denw bɛ na maaw to yen n tɛ fɛ a ka kalo 9 ka kɛ fu ye a y'a hakili to mɔgɔya la cɛ tɔnɔ bɛ ban mais den tɔnɔ tɛ ban dɛ baara o baara bɛ ni muso b'a kɛ cɛlasigi la a b'a kɛ den de kama furumuso de dontɔ furu kɔnɔ a b'a fɔ ala n y'a ɲini fɛ i k'a fanga di yan ne bɛ perezan wolo muso de dontɔ b'i kale k'o siɲɛ wa a b'a kɛ i y'a faamu mais ni denw taara lajɛ bi a tiɲɛna ɲɛnamaya tiɲɛna i y'a faamu a hakili to ɲɔgɔn na a hakili to ɲɔgɔn na n'a hakili to ɲɔgɔn na o bɛ sɔn ka fisa kosɛbɛ o tɛ baasi ye komi ne yɛrɛ bɔra bi n bɛ fɛ ka taa bɔ kara la e wɔɔrɔ an famana dɔɔnin a mana kɛ cogo cogo wula fɛ an bɛ pase yan fɛ parce que a kana baara kɛ i ka taa bɛ kɛ yala ye dɛ i t'a la i ka baara daminɛ ten yala ne b'aw ɲɔgɔn muso tun bolo kun bɛ yala a ye bɛ ka i ta kɛ baro ni fɛn minnu a sɔn ayi n kɔni t'o kɛ n ta bɔ kara la dɔrɔn i baara daminɛ don jumɛn kalo kura wa jan dɛ kalo kura a y'a kɛ dɔgɔkun wɛrɛ kalo kura wa a sɔrɔ yɛrɛ ka tile 15 a tɔ ye bi de bɛ laban walima sinikɛnɛ n ka baara daminɛ o ma ɲi dɛ yɔrɔ kɔni an tɛna balo fiɲɛ kɔni fɛ o walima o tɛ tiɲɛ ye problème t'a la ne ba de bɛ se ka aso jaabi ko muso fɔlɔ sinon ne bɔ musoya gamu kɔnɔna na parce que i ye fɛn dilan ye n'i y'a mɛn muso ba de don n'i fo k'i barika da o kan ala ka mais ni ma dɔ bɔ foli la i laban i bɛ ka baraji cɛ bon ni ne m'e tɔnɔ e ɲɛna n bɛna taa f'i kɔfɛ de yan kulo o kulo a tɔnɔni kan ka d'a ye mais mun de la tɔn tɛ mɔgɔw ka ɲuman f'u ɲɛna f'u salen ni te yen a tigi b'a dɔn la k'a fɔ k'a bɛ ka fɛn kɛ yan balan fila de bɛ bi mɔgɔ kɛrɛ la balan fɔlɔ ɲuman bɛ k'o kɔnɔ filanan juguman bɛ k'o kɔnɔ ɲumankɛ balan de wo sɔgɔlen don ne ye ɲuman min k'o kɔnɔ o bɛ buru k'o to yen ne ye juguman kelen kɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ balan kɔnɔ o bɛ bɔ n'o de kuma ye an ka to ka mɔgɔw ɲɛnama tan a bɛ timinadiya ni farikolo don mɔgɔ la ɲumanya kɛli la quoi tan ne bɛɛ kana bila hadamaden saden ma a ye baro kɛ a fa bɛna taa sugu la sugu la a bɛ fɛ ka mun to ye bi a se b'i labɛn an bɛ taa sugu la e kun t'a bɛn an yɛrɛ ka taa ayi an tɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne bɛ to so kɔnɔ ni mun ye an tɛ ɲɔgɔn fɛ y'a dɔn i labɛn b'i sɔrɔ yɔrɔ la awɔ n bɛ na ne yɛrɛ b'i sɔn sa ma Siapa kita? Voilà, il y a la femme. Il y a mourir non? Ouais, oui, nana, parce que voilà, on a mon d'abord on balance nos gars, voilà, il faut n'attendre papier de. Je vais essayer de dire. Ah, tu me dis tu as comme madame ni ngal la souffrate les gars, ou flabé. Bigi ni ngal ke dron. Oh, ah, nem comme ça, ama se ka faire. Non, atsa ka faire, non ika ko ka changu kona jira kwa. Ya, parce que voilà, luka ku nyama na furi mo min ka dron, akeru kono ko kulebe. Non, mu fuiti, mo che ule patron e che luka ku mono. Ya, ita le ga mullo no fe porla. C'est ça. Sono zero. A ver, debilité. Ni a débat, je sais que ça va bien quand même. Bon, mais ala ta mo. Ba ta don. Si vous offrez la télé si demi ko ah bon. Non, ti bara iga muso fɔlɔ de ale de ye nin d'a kan quoi. Ne yɛrɛ bɔra bɛɛ kalama. A ye kuma, an sigi kuma caman k'a la. Kɔni alhamdulilayi ko tacogo ka fisa fɔlɔ.
non ni wan ta to kay tanto avec là-bas parce que ni manam yere de yaani ni nya ko ne ko bani na yɛrɛ non ikelen ka ɲɔgɔn faamu bi même fi ɲɛna muso ta wari ka di muso ta quoi ɲɛ b'a la wari b'i kun i ka vie ka ɲi i bɛ ka balo cogo ɲuman na bon je voulais que i ka muso ta quoi c'est bien quoi non ɲɛ bɛ tɛ internet la an bɛ sira muso furu ɲɛ we bon ne yɛrɛ tun bɛ ka jɔrɔ mais actuellement n y'a ye a ko tacogo ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi i yɛrɛ k'a lajɛ i ka dɔ ta a bɛ mɔgɔ basigi quoi a bɛ i ka ko ni hakilisugiw jɛ mɔgɔ b'i considérer comme mɔgɔ ɲɛnama quoi diɲɛ fɛn bɛɛ mana k'i bolo ni muso t'i bolo bon fɛn kɔni b'i bolo mɔgɔ bɛ bonya i ka fɛn kama nka mɔgɔ t'i bonya k'i furulen don quoi voilà fɛn bɛɛ b'i ka fɛn jɛ quoi bon hadamaden kan ka dafa dɛ surtout cɛ yɛrɛ n kɔni bɛ se ka min f'i ye muso ta non terkɛ problème foyi t'a la n y'a f'i ye cogoya min na ne bɛ tɛ yɛrɛ cogoya min na non ne t'a kɔni n t'a dɔn nin kɔni kɛra chance min ye k'ala y'a di ne ma n m'a miiri n ka ɲuman na k'ala bɛ n sara n'o ye quoi mais an bɛ dugawu de kɛ n'a kɔni kɛra juru dontɔ ye a bɛ ala ka sara kan ala bɛ jɔ ɲumanen sɔrɔ ala ka sara kan bon terkɛ nin ye natɔ ye n ta so n t'a la bɔra yen mais n bɛ taa reposer dɔɔni i fari ka kalan dɛ fatigué voilà i sɛgɛnnen don yɛrɛ non i fari ka kalan ok an y'an sara problème t'a la n'o nana awɔ dɔn ka foli belebeleba problème foyi t'a la an bɛ tila ka passer kɔfɛ n'ala sɔnna a ma pas de souci non cɛ i tun fɔ fana y'an sabu wala non a tɛ kɛ tan yɛrɛ yɛrɛ Chérie, quelle est la raison on a? Isa kumbe kolona la. Bore bine na che. Ok. Alors ça. Ndiga minelere ko mo ko do umde nan ka ko bandido. Sa ko wa ko buga mo ko chere buga ni fode ko ne mo ko koro do bolinu. Kunu temen la ko na ni blasra yi na so ngadu ne. Ko dem senata la mo ro batala ko beta mo we gazi le fiela wa mo ne. Ki bla boro kono. Kati ifaka ki konna fombo ka to ke ko mo ko ni. Kena ko ne. Terus awo ate ko information ni fo dem senata la mo ro batala. Ko ni mo ko nyama ge telephone dia mana do mo ka do wuli. Wali ma nyam na ga nyai maki blasra. Kan akli to la kana so ngadu. Jamana yere sana. Nera me jurani. Me jurani. Ay, ya te volé le coup. Sana ni na jibo. Alera mi nyam teno. Nembe la amna no msani no ko. Ko ne wala mi yala la. Awo. Ngo ande tu sera ka isigi jo dala. Ngo na kusaya. Ngo on ni yo lo. Ko te bashi. Awo mina. Awo ni baraji mina. Ya, ne mi jurani mi yo so ni ni. Olu ni che mu lu ka du. Awo ni. Bu sera mu jo do do to. Ibu fa ibu na mo ro bulan. Ala kan ba bora ni afa. Be war ko ni. Jen nata. Ate fa. Be agli to ala. Ata ni reso. Ya. Koni malo ne. Tinga fo wa ba sebe non te plagere. Kana ne information kana bega partager ngam boy. No kana partager. Kana partager dere. Qu'est-ce que yebena? Ni wala. Pe chebla boro mo ga dasiri. Fo ya bla boro mo ga dasiri. Nyame ya telephone dia. Nyama se kay karay ara madindu. Ode la nyuma ya rebe to do ya. Abi dogoya. Wala be dogoya. Bari mo la mo nyuma ya sira bere ta ka sugo ku ga kula mo kela ka ara madu mbani mayani. Billahi bana beki da sira kerefe. Al bini accident ge. Tellement que accident ma to mana wuli dron ka soro mo gombo ko ba fo ko rebi. Awoje. We problème na se do ma wor kama do be accident ga gi dron mo to so ngage. Awoje. Bebe sira.
ko fo ne ne retara accident lay ay ko ne do maga te ka ba de bete no soko parce que ala de na so ne do maga du ibi se ka de me do ama bonde comme ne ay ga fo ne do maga te ni ma do ratigila ni ambulance ni wala ne beta na sera fe yeba la la ta ni may boy akuma ka chane o sanja accident kera mago tara ke ka gidoron fa parce que accident mana ke aw meta dala ko mun accident baka to mun dala follow aw be fienti ko la follow be fienti ko la flana do ni isa ka kiringa ta wata ko ba bo gidoron ameno parce que arama de ko judo de bala ko na so ratiki da chugo mai ni ata ni ma farati de roje be jiga ho ni ata mo do ni ma farati be jiga ho boni je ni farata ra ku fe ke chugo de bala ko aba ke chugo de bala ali ki istiga accident ma ka to kuna sigi chugo de bala ta chugo de bala e ma en damblasi mo gono no bu ko ibati gi farda la gen folo kayela ma me ni kirna ka fokiba ke doro abi e se ka problème na se atiki ma ba na mano ko se ka problème na sa atiki ma mano ko donc amano ko mi dore ga al biala ka jamana en basiki mina sura mun me na be dem sanu afilla ka wolo tene ki be fen tarata na la ma jarawati ki nyana ko ya unsa ta jugu mun me dem sanu ni ngabi ama ya kina mun gon soro ga ku na dora ka dabla tanko Gini men. Yuk man. Ini dong gini. Eba yuk man. Ne sale na cin ko fanya na. Na ina. No client ko mi fogo na le tsiregi e na ri jore la Ne fe be sebele no. Dira da be mi fo. Na. Allah. Ifa ka shiga ja. Wala. Yi tudenge kata wakati mina kana sisi aka ake barka ila ni la barka Mina fo. Kambe wala. Kana yebusu. Serie, oi bi baru banyak. Oi bi baru banyak. Wallahi. Semua orang benar. Joro. Musoro de la fache. Ko muso meso ana cheka tele sono. Ko ga bona kuma. Ko wa? Serie. Ko mu? Admira me ko muso meso ana cheka tele sono. Ko ga bona kuma kenema. Ko ale ma balo kun yo muso la ko tuma na jena pa. Awo. Ala umai. Muso muso yesu dile binata. Na ali kana so ka do fi. Abe muso ko la mulo ya ko. Tele mana na chugo ita na so. Ka so na. Isso não vai
Serie. Action! Uncle. Masu, Asu, Somo, any for us. Yeah, Mary. It's a gig. Nice. You're a friend of it. I okay. No, you're a salad. I got for my book. Some of it. Asu itu masuk ni dia para veneno. I got a tadu. I got a fail. Huh? Got a fail. Asu go jofe. Got a fail. Ne afam. Ebe na lela sigi isi na msuri ya salon. I will tell you you're a fan and I told you you're a man Joshi follow. Come near and Joshi about what I'm needing to get. You're a man Joshi follow. Asu ko di kulo bi yera kuma gana. Na jidi ma follow ke. Na jidi. Asu akai. Maso mambe. Mai mame shi jane tila. Asu ere ya Joshi. I will declare your Joshi la. Ola ne wa kena mala Joshi. From. Tiena nyangara kanga fuyi. Asu ko di bi yere do. Isi na musoka na ko ga wuyo ga fale sawo. Nkoro solla ga body. Koro ne yere de nga ga simo yoro la ben na ngone yere boke. Asu ne dunya afinya ngi kana do furina. Nya afie fefe bi nya be finya asu. Wallahi ni musoku nguru ni te mo nyana mai. Oh, dugu beje abaka sagita ko nwa kela ka boko ere tu ya no wa ere klaka no ko wa so na Joshi Maso tesa atara kle ku fe bire asu de be fula ga du ya no ai gata ai to bliga ai ne mo ngara se mo to billa asu nini ya loke ni mo suri bi dai asu ne ku de teriake maso ma fanyali ga gele asu bien la mer asu ake ala nikira kama bolo mi yido ni fumina de bokui asu bokui maso bela jele mi ala wele siri yoro nyumane la debine dunani furu na fobi nkoro wo anche wo ushima bashima takane segere ubi ya dimsiniare kilo ubi nege tanto dro muso nyere konteo ani songa di koro ana kuma ni yele bege no fa me fe me ga no ne re ta mi ngari ga salon na ne to ke ga so no ibaro kle na sikili manne asu ne shuba ga bi fe la mo abi bi ya ki che do abi boru bu ma mu ke ga kina fa ina ikili ola yere be to ngwangwa ai dabla sa ala ya la na bana na saya macam kelak na walai na peti ni guru ada ai bana action abi boru bu ma mu ne keni ola ebe to ngwangwa ni sinam so kadida beta o wati do abete meniye asu itedi de ni de wani be fila ne kan ni bo filina ki bla sra nyanga wallahi bile asu yifurusa sa asu inyo gondem sen ege lebe asu yifurusa bara be nyini ngani yifaya ni munye
go che we go ba che go ni kuma infina depuis ma do faut te yere be ga so wona kono ko chera ne fena ngaka kala ma ndoron sa ne rebe min ke no ne to ke ngaso wona ya ala fadion sina sabara to asu e mamalu ya asu e mamalu ya California ko gala ga de be ga so wona kala ma ne sa fu be a fen fena glan fena cheka ko asu ko de dalinde de be san fe ayi ndi bene ngaso abe jolli bana so we ne na so la be kemena ne di ni mo ga chaare e Allah jani ne de ko midiri ala asu est-ce que ne asu mu midiri ala nyodi asu kemena na so comment ça fait venir à des jours de ça jembe muso flafu o kana so ye kemena ni e fa ko tukoro asu ibe ngokuma la me tiriya mu yere ban donche parce que en neta de tiriya ibla kila balma ya ibalma musulla asu mbidi igake ala ana kira kama asu bana kene ko sone ake ala ana kira ko so asu boni furuina asu egi yere la yebay demiseni fitini retiga to mi kayin to gomna wa amu mana bo ken makaba berbe to asu ha ngabi olaje ibulu be bona perketew masu hali ku ngata do kalula sarala o gabu sanni esa masu ni na kuma me ngoni fin ni ndoro ne ba fin ma ko karsa kibila nke kamabe asu e mane ga kuma me amataka danisa yemi foke la sona mamina hakili jagaba ko tinare duno décider doro ne rebi ni no fe amiga minunci inna ngadi minen nieke amita mbaro ay gala kani nkile ndoro nisa mara ali maglatiga so nga mo mi asu ida ka gidite so ma chien foni yana asu iyo corona mo bari asu ibi yere mo sawo ni laje ni nga salo ngono na laje dan hasina mo sawo asu temu yesina to du asu wallahi ngi haramu ki bo material ni afosa ni op ma fam na la so mama kite aywa mama kite ga dumani do ti fa ayi bi ko motena ni do akini don ki musa e dusu da ye jumeto bi ni zamere asu femu na fembe te nyon so rega ta ko keme nani alla ge sa me kon baro ne fene so gori bala wajege so ne ra kile mina fone ko shere o warti budi be muso flafu me chemu ma class wo bi woro la sana yere asu ibe so ani si wo ku neta ni para na do ne ga muli masu chuko yala masu ngona ke e masu Tana. Abang ni kasi rati na mana na koy. Era ta do sigara sibe mi dam kon fin fugo era dama. Kuma te fargolo fantom. Ni la luta yebi. Wata ko ga ko won te se fi mbi. Pardon. Iba geto na shishito. Mara la kama na usigara ti mimi de kuno wile la bwankani kaba ni la pya. Ko so mo ga de kuno fra de kuno. Chanara la. Ni re ni furakari yere dama doron tamne. Sigara ti mina yere banane dade ni yere yayi. Abi sigara limanya yere tike ka bumbo ni finati.
Qu'est-ce que les gens ont fait? Ne fa ko daga do mbi a banana ka da ni ya finya na kalo ko to ne ga dale ma tonga a ta sika la yare ma yare sigarati ya sababu amanya ala ya kaketa amun ala ni to isisane ni hapo aka bana manya asara ala ya kaketa non ne te fait ka ta saka of la to yana o nyuma yemi ye leru di ma fo ka ta bo ga kulo kono na bara lo ko sisi la sisi bo te do nyena kuma te ga do ndam tabarkala ibe haketo ko ne mena bidoni sukora wara aw age tila ne rek me ka youtube kono nana je wero mi to ga ma dem sunu wacce to la wacce to tabulu ka yaati no ba ko sebe wala nante kima bashi ne me fera doni mo ko beni ali musigila musenda ani bara ka dugun non ci Amen. Le Seigneur de l'univers et de revienne, ô mon Seigneur. Il n'y a aucune d'autre dignité pour son Seigneur. Je sais que tu m'as fait un peu de temps, il faut que tu m'aies fait. Syukur ya.